bɛ sɔrɔ ala k'an dɛ ayiwa sasi kɔnɔ halisa an bɛ taa ni laɲiniw ye ni an balimakɛ dɔ fana ale ye laɲini ye ko ko fana b'ale la n'a sɔrɔ o de bɛ sɔrɔ ka d'a ma min bɛ se ka ala k'an bɛ sɔrɔ a situ k'a ka jija jɛgɛ dɔ bɛ ji la ko wuluto a situ nin waati la a bɛ sɔrɔ a sɔrɔ olu de bɛ se ka gɛlɛya bamakɔ yan nɔ a bɛ sɔrɔ samiyɛ kuma fɛ kosɛbɛ a situ a k'a ɲini ka caya a k'a bila tasuma sanfɛ k'a korokoro ka sɔrɔ ka mugu kɛ k'a cɛ ci i b'a ye a kokolo kɔnɔ fasajuru dɔ b'a kɔnɔ a situ o ye fɛn juguba de ye a b'o bɔ a kɔnɔ k'o fili a kunkolo wo a nugu wo a fɛn bɛɛ a b'a bɛɛ bila minɛn dɔ kɔnɔ k'a sisi a situ a ka mugu a ka kɔgɔfin dɔɔni k'a la parce que jɛgɛ in yɛrɛ farikolo la kɔgɔ b'a la kosɛbɛ yɛrɛ de a ka kɔgɔfin dɔɔni susu k'o k'a la wallahi a situ n'a y'a dun bi k'a dusu sini kɛnɛ fɛn dɔ bɛ bɔ a kɔnɔ a ma sigi ni min ye siga foyi t'a la parce que n kalila ala la ne yɛrɛ bɛ nin de bɔ k'a di mɔgɔw ma ala k'an bɛn sababa ma foyi tɛ bonya ala ma n'a y'a kɛ a b'a jaabi d'i ma ala k'an bɛn sababa ma parce que hakili la ni ko bɔ fura di sisan wotɔ kan cɛya fura ta nin ni teliya de kɔni don ko teliya don a bɛ ye dɔ fɔ a ye n'a y'o kɛ n'ala sɔnna ma a bɛ ala ka dɛmɛ n'ala ka kɔrɔba ye ala k'an bɛn sababa ma a se to a k'a jija a ka tigɛ ɲini tigɛkisɛ n'a y'o sɔrɔ a bɛ ji dɔɔni k'a la k'a daji k'a sigi a se to ko a bɛ jabi lili ɲini a b'o fana daji ni jabi lili in dajira sisan a bɛ sɔrɔ ka tigɛkisɛ ta a b'a jigin a ko kan o kɔrɔ ye min ye sisan i bɛ tiga dɔ san i b'a sɔrɔ a kɛnɛ tɛ kuwa tigɛjalan don a bɛna kɛnɛya la diyagoya la dajili tun ye o de ye i b'a daji don o don i bɛ tɛgɛ faɲɛ kelen ta i b'o kɛ ji dɔ la k'o daji k'a sigi n'o wula sera i b'a ɲimi i bɛ ji in k'a kan a sɔrɔ a ka tile 4 tile 5 kɛ na yanni dɔgɔkun kelen cɛ a b'a jaabi f'i ye mɛ a fɔlɔfɔlɔ ye min y'a sɔrɔ o de ye hakilina ye e yɛrɛ hakili lafiyalen tɛ farikolo tɛ se ka lafiya a bɛ maa caman de kunkolo la ko bana b'a la k'a sɔrɔ bana t'a la ala k'an bɛɛ sababa ma ala k'an bɛɛ sababa ma ala k'an bɛɛ sababa ma a se to k'a ka bɔgɔdaga kura ɲini a ka sanu mugu dɔ ɲini ka warijɛ mugu ɲini a ka dula sumala ni ladɔn ɲini kuru 7 laturu nafolo so n'an ko tɔntigi gariya a bɛ tɔntigi gariya ci 7,000 7,7 a se to a b'o kɔnɔ bonya k'a ka laɲini don a kɔnɔ a se to a b'a kɛ nasi a b'a kɛ yiri ladɔn ninnu kan a se to a tɛ tobi a b'a daji de k'a sigi fo tile 7 o kɔfɛ tuguni a bɛ bɔgɔdaga fitinin dɔ fana datugulan bɛ min fana na a bɛ tila ka tɔntigi gariya in ci tuguni laturu makan dugu la n'o ye so 16 jigin tuguni a se to a bɛ tila k'a ka laɲini don ko laban kɔnɔ a se to a bɛ sanumugu ni warijɛ mugu min dɔ k'a kɔnɔ a k'o kɛ sɛbɛn denni fitinin a k'o bila daga in kɔnɔ a ka ladɔn mugu dɔɔni k'o fana kan a se to a ka dingɛ sen a ka du kɔnɔ a k'o don a ka sɔrɔ ka yiri in koli daminɛ fo tile 7 tile 7 kɔfɛ daga in tɔ ani yiri ɲaga in a b'o ta a bɛ t'o fili ji la a se to ala bɛ gɛlɛya kumaba ka du kɔnɔ fewu ala k'an bɛɛ sababa amina ya rabbi ayiwa waati banna usas kuma bɛ folikanw di k'a kɛnɛ labila inshallah alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ ala tanu k'ala barikada ala min sɔnna k'an sigi hɛrɛ la ka tila ka an wuli hɛrɛ la a se to kɔfɛ ka foli di zigidalaw ma k'ala k'anu wasa آمين يا ربي. ما فعل اللهم صل على سيدنا محمد أعلى ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى وعليه وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين يا ربي. Doni baga usuki asuiga dua buka. Amana dua ke alabi somo dua bubija. Amana dua ke pada oludu bi sababu soros.
alabi songo duwa ubijabi sa duwa bujabu bega usuki asola dinye kono sigida mosulu olube dalima ki asufana kadija kumango ga